mɔgɔ minnu don ala y'u dan jɔnya yɛrɛ de kama ne pour la servitude o ye jɔn ye de black noir farafin de le noir fiman donc la n'u bɛ fɛ ka farafin dugu ci u bɛ fiman de bila a fiman ɲɔgɔn ka dugu ci hali sini o de bɛ AES kunna maintenant n'o kɛra den do CEDEAO Union africaine a bɛɛ voilà o farafin kelen de bɛna ka n'i sigi n'a foronto waati sera n'a fatu tuma sera ko nimisara bon n'i ye nimisa nalen o b'a sɔrɔ a tiɲɛna o b'a sɔrɔ ale y'a ka baara kɛ ale ye tubabu kɛ servi ka ban ale ye tubabu kɛ servi tubabu n'u denw b'o lafiya la e ni o nimisa n'o mɔnɛ bɛ sa bon e yɛrɛ k'a lajɛ anw ka sɔrɔdasi kulu foyi tɛ yen tɔn foyi tɛ AES la k'a sigi kun ye ko ka américains ka États-Unis fɛn dɔ contrôler o dɔ bɛ AES kɔnɔ a tɛ mais US Africom a kɔrɔ ye jumɛn ye européens américains ka sɔrɔdasi fanga min bɛ yen ni a ɲɛsinnen don farafinna ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye coopération tɛ dɛ coopération in ka mɔgɔw ɲɛ de masqué a kun ye ka na américains ka intérêt de défendre diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ américains ye min kɛ Afghanistan u wulila ko n'i y'a ye afghans bɛ wuli ko ka taa olu fɛ yen olu de ma n'u c'est comme enfant noir ye min fɔ quoi k'u ci u ɲaga kɔnɔ quoi i t'i kɔnɔdenni kɔnɔ a ka bɔ a ɲaga kɔnɔ ka n'i ka ɲɔ dun dɛ i bɛ taa faga depuis a ɲaga kɔnɔ Amérique y'o de kɛ Afghanistan na ka taa talibanw gɛn ka yɛlɛ fo kulu la donc pour que k'u ka intérêt ninnu fɛngɛ diɲɛ kɔnɔ u kɛlen don ka ni organisation de sigi diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ yala k'u ka baara kɛ an tila ka mun ye o ye général dɔ ɲɔgɔn ye ba dɔ senfɛ a lajɛ dɛ ne bɛ yɛrɛ ɲininka n bɛ an lamɛnbagaw ɲininka yala ni safinɛminɛ cira wulu ka mun de b'a la foyi a tɛ ko a den tɛ ko ko sanu minnu bɛ ka bɔ Burkina ani Burkina bɛ ka hɛrɛ minnu sɔrɔ ani Chine ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ ko o hɛrɛ tɛ ka Burkina bɛw nafa ko nka k'a bɛ ka kɛ ka Burkina fanga min bɛ sen na ko k'o de lakana Aziz i b'a dɔn hali sasani an ka mɔgɔw ye tɛgɛ kɛ politique mɔgɔ min na Aziz i b'a dɔn tubabu jɔn bɛɛ kumakan kelen bɛɛ tubabu jɔn c'est o de kama quoi ne b'a fɔ fanga quoi mɔgɔw tɛ fanga dɔn quoi Aziz fanga ye fanga de quoi kana dɔn ko nin ye fanga jugu ye k'i b'a minimiser quoi hali ni denmisɛnnin dɔ tasuma d'a kan o kuma kelen min bɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ u b'a fɛ k'a fɔ ko min ye Wagner ye ko Wagner u sɔn irisiw ko u bɛ k'olu de sara k'olu lakana Mali kɔnɔ dɔ y'a fɔ yan politique mɔgɔ dɔ y'a fɔ yan a ko ni fanga bɛ ka baara kɛ ni mercenaires don ko wala ka fanga lakana cela veut dire que ne b'o de fɔ mɔgɔw ye waati bɛɛ i bɛ kuma min bɛ baladenni da a bɔra balaba de da tubabu jɔn kana hinɛ la quoi kuma kelen de b'u bɛɛ da e b'u ye sisan i b'a fɔ ko Maliko kɛlɛ don bilayi Maliko kɛlɛ tɛ a bɛɛ bɛ tubabu kɛ ka baara de la quoi u bɛ malidenw kɛ kɛlɛkɛminɛn de ye o kumakan min bɔra américain noir fɛ malien dɔ fana y'o fɔ anw fɛ malien dɔw y'o fɔ yan nɔ bon n'i ye kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna ko binkani bɛ kɛ c'est ne b'o de kuma fɔ quoi i b'a dɔn ne b'a ye mɔgɔw t'a dɔn quoi wallahi n'i ye fanga di ne ma Aziz Nusugu ne b'a dɔn ne bɛ min kɛ ninnu na quoi bon ne kɔni ka n'o y'a sɔrɔ n'i b'i ka kɛlɛ yɛrɛ la i yɛrɛ ka kɛlɛ la i bɛ jamana kɔnɔdenw ka kɛlɛ la ne b'o faamu tuma dɔ ne bɛ se ka hinɛ o la quoi mais ne k'a dɔn k'a fɔ k'i faralen don impérialiste de kan tubabu de kan k'i b'a fɛ ka ne faso ci non Aziz fo ni ala yɛrɛ yafara i ma sinon billahi tolérance zéro a y'a fɔ cogo min na kɛlɛ don tolérance zéro non a tɛ kɛ o non mais kɛcogo t'a la parce que non a bɛ kɛ sababu ye dugu ninnu bɛ kɛ destination tɛ k'u la oui u b'a aw mago sa aw salen don mais aw c'est comme aw su bɛ taama na quoi aw bɛ kɛ ten de bon e yɛrɛ ni ne e k'a lajɛ dɛ fanga min bɛ Burkina régime min bɛ Burkina o de tɛ ka Burkina bɛw la protéger a ye usine min jɔ fanga foyi ma usine o tɛ wa a diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ Burkina bɛɛ capitaine Ibrahima d'accord bon ni o régime n'a a ma lakana a bɛ kɛ cogo di n'i y'a mɛn ko sɔrɔdasikɛ bɛ jɔ e ni ne ni marifa bali cɛ gilet de b'a la fɛn de b'a la min bɛ kisɛ kunbɛn n'o b'ale yɛrɛ lakana fɔlɔ ale b'anw lakana ɔ ni régime ma lakana mais hali n'i bɛ baara ɲuman na n'a fɔra ko capitaine ye nin effort minnu kɛ ko capitaine kana lakana ko o baara ka ci ma olu ka laɲini o de ye f'a ale ka bin de a ka bin olu kana n bɛ tila ka mun ye mɔgɔ min ye o miirina ta k'o kuma bɔ a da normalement n'i ye ne kɛ farafin président o tigi tɛ don ne ka jamana kɔnɔ mais an tila k'a ye ko o tigi de ko k'u bɛ taa opération flic tonne waa mun de ka taa o instaurer jamana wɛrɛ la Burkina kɛrɛfɛ ko baaraɲɔgɔnya ko walasa ko ka terrorisme ni fɛnw kɛlɛ Aziz farafinya kuma bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ mais sinon kabako fɛn b'a dɔn ne m'a f'i ɲɛna n ko n'i kɛra farafin ye c'est une punition divine américain noir in lajɛ sisan n'i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko Martin Luther King Malcolm X ninnu k'olu ye kɛlɛ min kɛ Amérique kɔnɔna la ko tɔɲɔ min ka da américain noirs kan ale yɛrɛ
non ça i b'a dɔn nin sugu ninnu quoi o bɛ noiri minnu bila ka hali Amérique kɔnɔna la fimanw bɛ ka faga cogo min na nin b'a bɛɛ kalama mais o de kama u tɛ bonya da fiman kan mun bɛ fimanw dɔn ko b'u dɔn b'u utiliser cogo min na quoi o de la wallahi ni fiman min kalanna capitaine ye mun de fɔ k'a bɛ officier minnu bila ka taa Faransi ko c'est très simple k'u taga kun ye ka Faransi ɲini k'a dɔn ka na ka Faransi ka intérêt défend u ka jamana kɔnɔ siga foyi t'o la ɲabala o de la ne y'a f'i ye n ko k'an ka système éducatif n ko k'a falen n bɛ k'a fɔ tuma bɛɛ n ko k'a falen a kun de ye nin ye mɔgɔ tɛ k'a faamu c'est pour ne pas former des esclaves de salon a bɛɛ filɛ u labɛnnen don fɛn bɛɛ kama u labɛnnen don wa u bɛ jamana structure bɛɛ la capitaine ko cogo di oui k'u bɛ juridiction na u bɛ santé la u bɛ armée la u bɛ enseignement na u b'a bɛɛ la f'i ka ninnu de tɛntɛn Azizi ka bɛɛ bɔ yen de quoi en tant que ni m'u bɔ yen senkɔrɔ i ka baara tɛ ɲɛ bon abada lezi o mɔgɔ ninnu ka miirina mankan tɛ ka fanga sɔrɔ génération montante kunna a bɛ Afrique ci n'a ye maa min diya fɔ k'i tɛ capitaine fɛ kana kɛ Assimi fɛ kana kɛ Tiani fɛ mais capitaine nana ni baara minɛn minnu ye ko ka gitɔrɔn da Burkina olu minɛn olu préserver k'olu fɛ n'a hakili la mɔgɔ k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kɔni kanu n'a y'i diya kana a kanu misaliya fɔ bon k'u ye coup d'état k'u nana fanga la ne tɛ coup d'état kɛla kanu d'accord mais coup d'état kɛla ye baara min kɛ ka e ni i balima min bɛ yen ni ala tun tɛ se ka taa soforokun na ka taa lɔgɔ ɲini mais bi o bɛ taa lɔgɔ ɲini ka taa sugu jɔ o baara min kɛra ne hakili la i kan ka k'o baara in encourager baga ye quoi c'est comme k'ali n'i ma kɛ silamɛ ye k'i ka kɛ hɔrɔn ye ne hakili la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye non tubabu jɔ a bɛɛ de b'a jɛ donc africains k'u janto u yɛrɛ la an kana sɔn bilen manipulation ka se an na an b'a ɲini burkinabɔw fɛ information minnu bɛ ka bɔ ko wayi ko capitaine ka ko sera a dan na ko dankari la capitaine na a bɛɛ ye wiya mobilisation ba bɛ Azizi le 30 de ce mois Burkina o b'an sɔrɔ Burkina mobilisation bɛɛ kɛ fo diɲɛ bɛɛ de k'a dɔn k'a fɔ capitaine Ibrahim Traoré Burkina bɛɛ dɔrɔn tɛ AES dɔrɔn tɛ africain bɛɛ ta don africain bɛɛ de ko don oui africain bɛɛ de ta don bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina ka taa ni mobilisation ba ye ka taa kɛ kunkilenna minnu talen don capitaine fɛ africains de kan ka nin faamu n b'a misali fitinin dɔ d'i ma n y'a ye dɔrɔn a diyara n ye américains ka jamanadenw tun bɛ don Namibie sans visa mais u ka président muso nalen a ko cogo di e ka dugudenw citoyen américains y'a adamadenw ye cogo min na namibikaw fana y'a adamaden ten a ye mun kɛ a fana ye américains gɛn ka bɔ Namibie k'u bila ka taa Amérique hɛrɛ bɛ tile hɛrɛ bɛ si mun kɛra la Amérique ye misiri ɲɛsin a ma diɲɛ kɔnɔ quoi Russie y'o de fɔ ko an tun tɛ lamɛn Poutine ko ten ko an tun tɛ lamɛn ko nka bi k'an bɛ lamɛn a ma se k'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ k'a ye lamɛn n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye a ye n bonya n'i y'a mɛn président fɛn fɛn da bɔ a kɛrɛfɛ i ka kɛwale de b'i bonya n'i y'a ye bi AES drapeau flottera Russie la ninnu si m'a fɔ ko Poutine an bɛ fɛ ka i tɛ an dɛmɛ an ka AES drapeau n m'o fɔ Poutine y'a ye dɔrɔn ninnu bɛ ka baara min kɛ ninnu ni bonya ka kan c'est pourquoi a ko k'olu ni AES ka coopération tɛ